Tombouctou mara la dugu caman kun ye kalo caman kɛ réseau tanya la. A dɔw ta bɛ tɛmɛ san kelen yɛrɛ kan. A kun ye gɛlɛya caman se a dugudenw ma. Yehiya Ture ye tɔn ka k'a ye, a bi a gɛlɛyaw la dɔ fɔ an ye. Réseau si kun tɛ yan. Malitel, Orange a bɛɛ mɔgɔw kun sɛgɛlen don pour que i bɛ se k'i ka somɔgɔw wele fo i ka yɛlɛ so sanfɛ ou bien ka réseau an b'a fɔ a ma ko réseau local an bi yiri dɔ siri ka fil k'a la ka yɛlɛ so sanfɛ ka téléphone k'a la pour que k'i bɛ se ka réseau sɔrɔ. Burayima Sadu ye bolola baarakɛla ye Gundam dugu kɔnɔ. Réseau gɛlɛya y'a to a ka sɔrɔ kɔni dɔgɔyara. Réseau tiɲɛnen kana lase bi ma an ye tɔɔrɔ camanba de an ka client kilabe an bi ɲɔgɔn sɔrɔ réseau de sanfɛ u bɛ commande bila ka na réseau de kan. Réseau tiɲɛni ye tɔɔrɔba de lase an ma sabula an y'an ka client kilabe de perdre. Réseau tanya y'a to dugu caman mɔgɔw y'u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan walasa u n'u somɔgɔw ka se ka kuma. Siri Jallo ye jagokɛla ye tɔn ka dugu kɔnɔ. An ma dɔn seginna waati min na réseau kun tɛ yan tɔn kan mɔgɔw ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ dɔw ye kalajan turu ka fil bɔ a la fil bɛ ɲini ka 20 mètres dɔw ye 20 mètres bɔ vraiment dɔw kɛra dɔw bɛ yɛlɛ kogow sanfɛ ka yɛlɛ biliw sanfɛ ka réseau ɲini sɛgɛn kɔni kɛra réseau nana mais sɛgɛn kɛra dɛ. Jallo kun tɛ se k'a ka nisɔndiya dogo ka sabu kɛ réseau nali y'a ka jago baara caman nɔgɔya. Commerçant bɛ réseau de baara kɛ ni réseau de u b'u ka fɛnw san ni réseau ye k'u to yan ka Bamako ni Mopti ni fɛn ninnu a bɛɛ bɛ kɛ ni réseau ye. Réseau ko in a nana ɲɛnama koyi an ka fɛnw caman dilan k'a sɔrɔ a ma déplacer a bɛ comme an kun bɛ kaso de la mais bi in alhamdulillah an bɛ réseau sɔrɔ fan bɛɛ ani mɔgɔw bɛ kuma wifi wari sara banna. Bi in na Tombouctou dugu caman bɛ se k'a fɔ tare ka sabu kɛ réseau bɛ ka segin dɔɔni yɔrɔw la a kun tiɲɛna yɔrɔ minnu na. A kɛra ma hɛrɛba de ye sewaba ye parce que tiɲɛ la connexion ko kɔni damu dan de don. Gundam yan kɔni an b'a fɔ an bi Ala fo ka barikada Ala ka hɛrɛ caman kan ye. Hanu Jaro bi na réseau nali ye nafaba de lase an ma sabula an ka client minnu kun taara an bɛ k'u bɛɛ lasɔrɔ kelen kelen an ka fɛn minnu tununa fana an bɛ k'u bɛɛ lasɔrɔ kelen kelen an b'a fɔ alhamdulillah bi a diyara an ye kosɛbɛ. Waati mun na dugu caman nisɔndiyalen don réseau ko la dugu wɛrɛw la cɛ marifatigiw bɛ ka taa hali bi o dugu kɔnɔ ka taa téléphone minɛw tiɲɛ. A bɛ tile damadɔ bɔ sisan Duwecire ni ale bɛ Gundam mara kɔnɔ u ka réseau nana nka bi cɛ marifatigiw y'o minɛw tiɲɛ k'o to réseau tanya la. Ni Aluseyini Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.